أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جباو أم يوفوك ولي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناك كشيا ناك بركة ألك جدي كو تشيانينا وكلنجلنا بلا جلنكا أنغا بي وجل كنكونا مولا دنيا كفو أم كو ديفوار jamana kan an karamogo Sayyid Sharif Ahmad Tijani Haidara ay wuli ka jomi ke samba flantan kono to février kalola o konna na ay wajulu belebele ke bungwanu kawi fe munun bora o kene kono awina ode soro ni sigidaina manamina an karamogo ni adona bungwanu al islameu chema ana musomo bela jelen bora ku kan ni soja anu ka farfonu wira anga dine nyemogo ani famalakaw o shima to ko baraina la selimunun kerai ani blasralika munun kera anga je ka bara bela jelen sheria nyogon fe la fédération de Bouchegi Mfarla Nyoga ala sona abara sela ga sigisinga konna manga nyamogo bafo no ye anga international président ala barake nyogo lum ka jasiri alo ka jija sela kan baran no yambulu amofu ko nje o sarabe ala bulu o ko fe anga délégation na anga chekuye Cheikh Ahmad Tidiane kabo malla naka délégation bemina na kana soro kana farangan baran na amofu usarabi alabulu ande nyina kanga délégué bela jen fo fem mi bola dugu la kan kenen soro amofu ka foko bela jen sarabi alay alabulu avec la ka nyini ala fe kan ke adamne ala kan kala bay san chama be alabulu ala ka dama islamaya ala ka deme Cheikh Ahmad Tidiane fo kan kara mofu Cheikh Sherif Ousmane Madame Haidara alem kala sababu nyumaye kan be fara nyogo kan ke bakili kan ke fakili ambiya anyini ala fe sija ani kene Allah fi Allah ko nyuma ala ka di anama ko kura ko jama bela jele amba udo kira manto nyana ka audo kishi bulon kono o temelen ko fe ambela jele nya anga belebele bismillah adona sokono kata lafia boke ka kosegi sisan baraw yere bina damne bare nya yere bunya kama aywa ko awne jole mimba aw nyakoro kene yere tigiya dira awne ma otuma jama amba utaka fara an fauka musomse utaka fara kamaleun kan dunan taka fara dugulen kan fen bora yoromina abela jele abbe bismillah abora kaso abeba kaso annaku yemiye kananga karamogo kana lame oban blasrala chogo mina kakoro ona kura ya antlola amanyini Allah Ta'ala fe abena mifo ametlo alaka di bema amin me kam wache bafola mina ke mandan Tijani pas danser mo ka organisation ke mbay be fula pas niché parce que organisation fitinité ma fédération mo be fula mbato ara daoukoro les régions be pas danser Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ola ambe ala tanduka ala barakada ka ala walimando. Sako. Ala mi bi susan manira anna. Ola ambe bonganu fama blonda bela jenifo. Abe lamina. Kata préfet la kana sous-préfet la kana bonganu maire la. Ka janamo ni policier mo ye anga baranye ambolo. Ambe foli di o bela jenima o kofe amanga imamu fo ilamne ko zim local représentant be boake ya chez bongoni amu fo abe ko wala mandon ka bongoni tiena muso bela jenifo abe morunu ansar din fédération amba tiena muso befo wallahi amayini ala fe ala kanu sara amina rabbi o kofe amay anga sababu nyman fo a Seydi Sherif Ousmane Madame Haidara titre fossé
an b'a fo ka barikada ka waliɲuman dɔn ale min ye an bila nin siratilenni nin kan ka jama ba yirika fara ɲɔgɔn kan minnu tɛ bɔ jamana kelen u tɛ bɔ dugu kelen ale de y'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ ba kelen fa kelen ye k'u kɛ sinji kelen ye u bɛ ɲɔgɔn kanu ka tɛmɛ baden dɔw kan an bɛ an karamɔgɔ fo ka barikada o la an b'an ka seyidu fo min ye a seyidi Ahmed Tijani ye Hayidara an b'i fo abado an kɛlen kɔ ka ala tanga ɲini ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma ani an ka walanda daminɛlen ni ala tɔgɔ barikama ye an bɛ kisi nɛɛma ɲini ale ala in fɛ a k'o kɛ nabi ɲumanba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira so ninnu sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka ne na aw ye o la amin o tɛmɛlen kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan amin ala k'an n'a hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin Rabbi ala kan kanda ka bila ka sira ɲuman kan amin a hami ni aw taw ala de b'a dɔn a dilanbaga ye ala min ye min ni ala ta bɛɛ ala k'o dilan an ye amin ala k'an n'a hamu dilan amin an ka jɔrɔna ko Rabbi ala k'o wuli amin an b'a ɲini ala fɛ ko hɛrɛ b'ale min bolo a ka hɛrɛ di an ma bɛɛ lajɛlen ka tila k'a ɲini ala in fɛ mɔgɔ minnu y'a ɲini ni tɔɔrɔ ye ni dekun ye ala min bɛ don jɔna cɛ yarabi ala ka don an n'u cɛ amin ka tɔɔrɔw ala ka segin u yɛrɛ ma amin ala k'u dɛsɛ amin an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'aw wasa amin ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ amin ala k'an siri danfɛn na amin ala k'o k'a ka alaya kama amin ni ala kira hɔrɔma ye amin alhamdulillah an ka imamu y'a fɔ cogo min an ka wuli ka jɔn ninnu ko olu karamɔgɔw olu diinɛ mɔgɔw olu b'a ye k'a fɔ an nana u dɛmɛ u ka baara la o tiɲɛ don silamɛya in kelen dama de don Muhamadu nana ni min ye wa o dafara ka d'a ma n ka laseli ninnu caman na n bɛ o de fɔ kuranɛ ko ten al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina Muhammad nye dina dafa ka dima al-ikmal al-yawma akmaltu lakum dinakum nye dina dafa fendi fara min ngable fendi bo min nable nye o bɛɛ dafa Muhammad ka di e ma an ka nin to an kɔnɔ walanda in bɛ wuli kuma min kan o de ye ko diinɛ dafara ka da tigi ma n'o ye Muhammadu ye a banna faamu wɛrɛ tɛ yɛlɛ o sanfɛ ni jidi ye faamu wɛrɛ tɛ jigin o dugu ma ni nɔkisanu ye ni o de ye ka dɔ bɔ ala ye la a bɛ da Muhamadu Mustafa ta ma o la n'i ye silamɛ karamɔgɔ ye k'a bɛna dɔ fɔ silamɛya kan yɔrɔ o yɔrɔ ko a bɛna segingande kɛ min dɛmɛna o la tiɲɛ don an nana o dɛmɛ o ka baara la o la o silamɛya min ni an bilala o sira kan silamɛya nana an lakunu k'a yira an na ko ɲɛnamaya min ni an b'a kɔnɔna la ko tɛmɛyɔrɔ don tɛmɛyɔrɔ don baara kɛyɔrɔ don sɛbɛ kɛyɔrɔ don ka belebeleba ka se ka o sɔrɔ ni o de ye laban yɔrɔ ye diɲɛlatigɛ ye tɛmɛyɔrɔ ye nka laban yɔrɔ bɛ yen ni baara in bɛ kɛ ka o de kɔnɔ ni cɛsiri in bɛɛ kun kan ka kɛ o de ye lahara ye n bɛ nin fɔ kuma caman n ko Ali ibn Abi Talibi a ko a denkɛ ma n'o ye Imamul Hasani ye a ko ya bunayya khuliqta lil akhirah la lid dunya n denkɛ n'i bɛ denko dɔn i yɛrɛ la
idana lahara de kama diɲɛ o la diɲɛ ye o lahara sɔrɔ yɔrɔ ye ani o lahara baara kɛ yɔrɔ ye hakilima man ka sɔn bilen i ma da yɔrɔ min kama o ka yɔrɔ tiɲɛ i bolo i dana min kama lahara ye taa yɔrɔ ye dume yɔrɔ do darul baqa laban yɔrɔ so do i kɛra aljana dunge ye laban yɔrɔ so do i kɛra janɛmɛ dunge ye laban yɔrɔ so do o la ne na aw kelen kelen diɲɛ man ka an mala sabile ka an tugu diɲɛlatigɛ nɔfɛ ka an ɲina ala kɔ o la ali ibn abi talib i b'a mɛn a ka kumakan dɔ la a ko kam min talibin lidunya walam yudrikuha a ko diɲɛ ɲinina joli bɛ yen ni olu y'a ɲini u sɛbɛ sɛbɛ la ko an ka ɲini an b'a sɔrɔ di halala haramu ɲini cogo bɛɛ la ko o diɲɛ ɲinina joli bɛ yen o m'a sɔrɔ a m'a sɔrɔ a y'a sen don nafolo nɔfɛ nka sɔrɔ cogo bɛɛ la a taara bolitigiw fɛ yen a taara somɔw fɛ yen sɛfin nafolo fɛn bɛɛ kɛra ka d'a ma mɛ a ma ɲɛ sɔrɔ ala musa ko o ma joli bɛ yen a ka ca dɛ o ye diɲɛ ɲini cogo bɛɛ la nka o ma fɛn sɔrɔ a la ko o caman bɛ yen wa k'o dama tɛ dɛ ko wa mudrikin laha qad faraqaha ko minnu fana y'u ka ɲinitaw ɲini a kɔnɔ fo o y'o sɔrɔ ko o joli joli fana bɛ yen olu tilala k'u kɔ don u ka sɔrɔ kɛlen kɔfɛ ne ye tiɲɛ ye koyi minnu y'u bolo don a nɔfɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan a cayalen u y'o kɔ don k'a to masaya ɲininen ka sɔrɔ u fɛ musa mɛlɛkɛl mawtu cininw ka o taara k'a to nin kɛra mɔdil madani n y'a sɔrɔ a ka laseli dɔ la a bɛ ka kuma diɲɛ in maramasakɛ dɔ kan ka kɔrɔ n'o ye Shadadi bun Adi ye ala sɔnna olu ye mara minnu kɛ anw ka faamaw tɛ se o hakɛ la bilen ayi diɲɛ bɛ wuli fanga ka fanga tɛ se olu ka hakɛ marata ma bilen o tɛ kɛ bilen ala ye se d'u ma ka fanga d'u ma ka nafolo d'u ma a labɛnnen a ko a mago bɛ so min na o ye sanu so ye so biriki o biriki bɛ don a la a bɛɛ ka kɛ sanu biriki o de bɛ kɛ ka so jɔ ka palais kuturu jɔ k'a ban pewu Shadadi bun Adi so jɔra ten a manzɔnw fɛ a bɛɛ ye sanu bilen ye biriki o biriki donna a la fo ka taa ban a jɔlen bannen palais kura dayɛlɛ don masakɛ labɛnlen Musa a sen ma bulonda sɔrɔ a sen ma bulonda sɔrɔ setigi dɔ koyi nka se bɛɛ bɛ munumunu setigi dɔ de ta kɔnɔ n'o ye ala ye ala in de ye se bɛɛ lajɛlen tigi ye a bɛ segin ale de ma k'a b'a sen kɔrɔta mɛlɛkɛl mawtu jiginna a ka Musa a ma se ka don palais kura da fɛ sen daya don wa fanga dɔgɔya don wa warindaya don wa la waati sera a bɛ yɛlɛma setigiw ka setigi o ka se kɔnɔna la ni y'a fangatigiw ye Faraw ni Musa bɛ min Namurudu bun Kanaana bɛ min ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna o y'o ka waatiw kɛ dugukolo sanfɛ wa a ɲumankɛla a n'a jugumankɛla Musa a bɛɛ de bɛ taa ta a ɲumankɛla masa Sulemana bɛ min ala ye mɔgɔw ni jinɛw mara di cɛ min ma ni a ye kiraya fana d'a ma ko a bɛ min bi Zulkifli bɛ min ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna Zalqarnain ninnu fana ye maraw kɛ diɲɛ mara masakɛ riwayaw bɛ na n'a ye ka mɔgɔ dɔw jate ka se maa 4 bɔɲɔgɔnko ma nka Musa a si tɛ yan a bɛɛ tɛmɛna
ni min ni emiri ko fanga ala ya kalfa aw minuna ko be kuna fanga no e faamaya ye ne de president bi walma jigi oduguma mi service do kuna nye ministre ye nye maire ye nye député nye chef de service do ye musa ni be faamaya do ye ko ala ye o kalfa ila kuma mi kangi ta chogo do sa wallahi keneka ni yo soro ko mbi tadi o manga gele mable sabu misalu temena qur'ana nana nde kama nene e ka miri ni ay minu ndemena anga tashi ula Allahu akbar idra qul ali ibn abi talib ka kuma kan do be aywa ko la khayra fi qira'atin la tadabbur fihi bani la tadabbur fihi sigi akon nafate qur'ana kalana miri tike ka mi en compagnie tashi o tike ka fara qur'ana kala minga ko nafa foi tola wallahi keneka koro qur'ana kun adiku nen ema ka annafa qur'ana kun yode odo ola nen e ka famiya doro ko kissa minun temena qur'ana kono dirama kun de kama wallahi anga miri minun ndemena minun yake ka nyoka ku labana chugo mi afora e qur'ana kono minun go andiso akada e chugo mi amba keti uka ku labana chugo mi qur'ana ma dugo ay umake firawna na kase nga atura merurujila Egypte ana kase toray tarima fam ola me fega mun lakale ko ni ala mako jora la chugo mi bara nunum be ketinde wallahi o de la ka jonga se dan yirula ala ko nimi maso e ka fo yede ko nina ala kle bi ko o tigi ka boni kle a boro la ka soro nina ala ka watite a doko ke Allahu akbar a sete ayuti ay jon shit sola ay Allahu akbar ne mako jora kle bolla e ba boba kono wallahi no ya ala fama ya fo itse ko ke ayuti ne sidna lika kuma yi ko jeyinde julbi minu ma soro wa asoro ba julbi o klara ka fara nyoya o tarakato ni ya fama wi a minu nya na vulo fara nyonga a milliardaire o labana naiwa ay make minu fora ni qur'ana yere ya fo ka war fo ni anga wartu ta ka war nyogon zoro qarun wallahi qaruna aka sanu ni jamaw obi magasin bi ngono o magasin hake mi babulu o clé magasin tede bal a clé mi me ka magasin ndayele qur'ana ba fiye ko ulu usba fanga batriu ko abinyini ko lu de yara a clé chaya fe magasin chaya fe o magasin mana chaya fo clé obi ta girinya fanga triu ma ko sanu jul kanga soroy jaman jole kanga soro o tike bulu yi wallahi an ga setu ka seni mbo ay hadisa man lakala yi koy ay ne qur'ana aya am ma ko ngal ke ko qaruna be mi bani ale min yene be soro ka fara nyonka ibado ko sebe ala de wallahi o to yanga minu yen na volo soro ne be ko fe ubi mi minu njateledo ka fo jiye kono soro mi ni o estimera ka fo o de ka soro o ka soro la ni o jate be beta safe a chew bimi o tunna wallahi utara je wa aminu mbe utitoya o bita okoro na volo tsaka dumelike ay fanga tsaka dumelike nye jiye soro nye annavolo soro nye de chama soro voilà o ti foyi sabati bolo Musa ya foni kera ala fe bani udu wallahi amana ke chugo chugo ibi boya je wala kana zamalan wa banina Allahu akbar ne qur'ana ka kuma ko na volo chayate adde chayate o de la nena au kanga mirin na anganga tashi je sayyidina ali kan kuma bado bien sor la julibi e ka nyini ve sorolila o nyini ve sorole ka kafonyonga na klala ka kodo kabwala o sayyidina ali ne kuma mi voye mundu ko ala ko jenyin na julibi no masoro je sor la julibi aka nyini vena no tarakato
ko fala yashghulannaka talabaha an amalika kiramudin Allahu akbar a ko ni yo dɔn ko kana sɔn fiyewu diɲɛ ɲini ka e sogoloya ka bɔ i ka baara la i kan ka baara min kɛ wulikajɔ min kan ka kɛ e bolo ala ye i kan ka yɛrɛdi min kɛ ala ma kana sɔn fiyewu diɲɛ ɲini ka e dɛsɛ o la fiyewu nka diɲɛ ɲini y'an dɛsɛ nin na dɛ anw nata dalen de don an b'a sɔrɔ di an bɛ labɛn min kɛ diɲɛ ɲinini kama walahi n'an y'o kɛ ala ɲinini la an bɛ ala sɔrɔ n'an y'an kɔ don diɲɛ na ka lahara ɲini o tilancɛ hakɛ la an bɛ lahara sɔrɔ wulibali don dɛ terrain bɛ labɛn joona dɛ kabini den t'a dɔn min bɛ yen a fa b'a préparer ko diɲɛ bɛ ɲɛ i bolo di a b'a labɛn a bɛ don kalan na kalan in den t'a nafa dɔn nka fa de b'a dɔn a bɛ den labɛn o kama k'a préparer k'a bila o la a bɛ kalan fo a yɛrɛ bɛ na ye hali ni ne fa ma n bila ka taa la bilen ne ye kalan nafa dɔn sini dilanli kama a yɛrɛ ye a b'o bɛɛ ɲɛ dɔn cɛkɔrɔba i ye min kɛ den ka kalanko la n'i kun ye nin kɛ a kandali la ka bila ala ka sira kan i ka masuuliya tun bɛ ta ka bɔ i kan n'o de ye responsabilité min tun b'i ka denw lamɔli la walahi o tun bɛ wuli nka ɲinan kɛra o kɔ an ɲinan n'o bilali kɔ sira an y'u to yen min ka d'u ye silamɛya lamɔ dɔ de bɛ silamɛya la min diyagoyalen don dutigi bɛɛ fɛ ko i jija denw ka lamɔ nin kan nka anw ɲinan n'o kɔ dɛ nka an y'an sɛbɛ don ko u bɛ sini sɔrɔ di nka e bɛ ka sini suruma de ye sini ja de ka gɛlɛn ni o ye caman ye o ɲɛ tunu u denw na u ka lamɔ la denw m'u sɔrɔ bilen a caman lamɔna ten fo kuma dɔw olu yɛrɛ dɔw bɛ tila ka na lamɛnni kɛ ka faamu dɔw sɔrɔ u faw kun kan ka min dɔw la ni a ma di u ma nin fɛn gɛlɛnba ye dɛ hakɛ min bɛ den bolo masa bolo den kan masa fana kana ɲinɛ hakɛ dɔw de fana bɛ den bolo e kan yala i y'a bila ala ka sira kan wa i bɛ ɲininka nin de la nka i y'a kalan wa a ka baara kɛcogo la la i y'a bila ala ka sira kan wa i bɛ ɲininka nin de la kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi a bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna ye wa a bɛ ɲininka a ka baganw gɛncogo la ko mara minnu kalifara u la denw musow ko a y'u bilasira cogo di an caman ɲinana nin kɔ dɛ an ye diɲɛ den ɲini fo diɲɛ y'a ɲina lahara ko an taara lahara sɔrɔ kuranɛ ko ten alhaakumu takasur hatta zurtumul makabira kala sawfa ta'lamuna summa kala sawfa ta'lamuna بلك كما لو تعلمون علم اليقين لترهون الجحيم ثم لترهونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم شمس الهدى الله أكبر نقرأ لك كمان كو تشايني أو ملاسا alhaakumu takasur nga caman sɔrɔ nga nafolo caman mara nga jɔyɔrɔw sɔrɔ ko o ye anw ɲina ala kɔ k'an ɲina lahara kɔ k'an ɲina an ka baara kɛta kɔ hatta zurtumul makabira fo an ɲɛw taara dayɛlɛ kaburu dingɛnin kɔnɔ ye nin fana ye gɛlɛma dɔ ye balimakɛ k'i bɔ yan an jɛla yan ka t'i kelen di i ka ala ma kaburu dingɛ koronden kɔnɔ ye musa o fɛnɛ o yɔrɔ dɔ ye ka kɔ lahara ɲɛ kaburu ye fɛnba ye o de la Seydina Ali ka nin kumakan ninnu n'i janto a la a b'i nafa ko diɲɛ ka n'i malasa k'i dɛsɛ ka bɔ i ka baara kɛlima n'o ye min diyagoyalen don i kan ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama f'a ka ne ala bato a y'a dayirimɛ ɲini mɛ sira jumɛn kan ne ala batoli sira kan laadiriya sira kan tilennenya sira kan halala ɲini sira kan ka haramu to yen illa liya'budun jɔn kana ɲinɛ nin kɔ dɛ ala ko ne m'aw da foyi kama f'a ka ne ala bato o kɔrɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ f'a ka ala jɔyɔrɔ lajɛ a la
ni ala tabtawa ni ndaga mbewa adaganda wa fika halala na haramu do ala fika soroko wala ya damne bani afrata nde jakuyale do anga nga Qur'ana koti ko jelatige a nyinini o ya an malasa fo kuma mi ni antara anyele kaburu dinga kono kaburu dinga musa nyode fiye o fana fengela may o de la ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam akoni ma kaburu do manzilun awal manzil min malazil al akhirah Allahu akbar akoni ma do ko jigi yoro folo de do kabri lahara jigi yoro la Allahu akbar kaburu ima se lahara folo nga lahara so folo do je so labado lahara so folo do bani kira kodi ko ni ma min gishira kaburu toroma ko ma ba'adahu aisa ko mimbo kofe ko ode kan no tarima fam nga ko ni ma min makishi kaburu yere ni ngali minu mala ina fo ni waya do nana na e chugomi ma min makishi e masaka lakalelike e masaka wala like ko ma ba'adahu ashaddu minhu ko mimbo kofe o ka gele katema kaburu indalika Allahu akbar kaburu dalika gele nembal make na fora beki tui kati kelenida kaburu dingani konoikelenama aw ka gele de wallahi kira ka sahaba do be mimi wala Uthman ibn Affan ne kaburu ko barok ngaranyana Usmana bi kashifa bunji bi nyigi Allahu akbar Usman ibn Affan idra o ya nyinga Usmana la harabi fo o gele ya bi fo ti kashi mi ngani kaburu ko kuma kira bi kashi sigay angununi jokenaka janame ko bi fo akoni mbe yini mo we ay wuli akata jokenaka ko yini mo de bake janame doni ini mo de bi do akono ko nga ko kaburu kiki miri kelende bi tahadai kaburu dingani kono o yi kelenda roy mashiti ne femba doy o de la ala jondo be mimi wele ko Ibrahim ibn Adham Ibrahim ibn Adham o ya wele do dola ko o yetta manje do yala ko o tamanje nyu kabakoya o tamanje jumay o ko alanya sanaye min bala banjena min bala ko nimbanjena ni nyogo be soro chuko de ulu few kala dige Allahu akbar idra wala fene banjena inzoro ni fe minu ye ko mago bala kala kalewiye kramudin fine Ibrahim ibn Adham sigay Ibrahim ibn Adham makodi aywa ako fenzaba bani bima wajadtu zuhda ko fenzaba de be bisalasati ashya ko ni fenzaba de ne banjena nye osoro ko amma ko bo fenzaba la e kala kala ni Allahu akbar ako nama fenzaba folodo aywa ako ra'aytul qabra muhishan kramudin wa laysa li munisun Allahu akbar ako nye kaburu e nyena fin sodo wallahi ikirende bitada kono ko wa ale jetemneke kallajelike ale manyana jemaye ayere bolo adale ko kaburu ngono joni mina ne nyana je ko depo kera doro ale nyana na je fe beko ni ale ka fe folo de ako fenzaba de ato ale bana jena ki kodo ka bo jena sabu je so laba e minye ni oye ibita blay min dalika cha katmeika etaju dalika min dalika ja katmeika villa u dalika ako ale o minye ko oye koro so e nyana fin sodo ko nga ale manyana je baye ayere bulu adale ko e wala ale ko nanga je ntui zamzami ne che koy ngo kaburu ben de fo adama dew ye dongodo aba fo adama dew ma ana baytu wahsha ana baytu zulma wallahi
أنا بيت وحده نعم إيه إدراك أنا بيت الدود كرم ودين أنا بيت الأقارب ne kaburu ka kuma de dongo do a bɛ ka min fɔ ne ni e ye han a ko cogo di a ko n'a ma ne dɔn dɛ a ko a bɛ n sanfɛ yan nka don dɔ la a bɛ na n sɔrɔ dugumana na ye ni ala ka layidu de minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra dugumakolo min filɛ nin ye ne y'aw dan ka bɔ nin de la wa a kana sigi a la ko n b'aw seki nin na n b'aw sekiya wa amatahu fa akbarahu ala ko ten ne de b'aw fa ka tila ka aw bɔgɔ ladon ni o ye kaburu dingɛ dali ye suma iza sha'a ansharahu o la ni waati min ye ne ala jaabi sɔrɔ k'aw lawuli ka bɔ nin ala y'o de fɔ minha khalaqnakum n ye aw dan ka bɔ yan de nin dugumakolo in na n'o ye adama ye ale danna ka bɔ yan wa fiha nu'idukum nka n bɛ tila k'aw segi ye dɛ dugumakolo in kɔrɔla la ye kɔni a ye taa yɔrɔ foyi tɛ yen i bɛna da ye de wa minha nukhrijukum taratan ukhra wa n bɛ tila k'aw bɔ yan de bɔliko kura la fɛsɛfɛsɛli do kama an ye min kɛ o bange do kama tari ma faamu kaburu bɛ nin de fɔ ko a bɛ n sanfɛ nka a bɛ na n sɔrɔ yan n'a ma ne dɔn ne ye koro so ye n'a ma ne dɔn ne ye ɲɛnafin so ye n'a ma ne dɔn ne ye dibi so ye n'a ma ne dɔn ne kaburu in de ye sani bundeliw ka so ye ne de ye tumu ka so ye jɔn kan ka miiri dɛ farikolotigi min ni ala y'i dango cɛɲa ne y'o kɛ ala janfala ye farikolo ɲuman min filɛ nin ye yanni waati nin do dɛ ni nin bɔra la a bɛ taa da bɔgɔ min na a bɛ kɛ tumuw ka tɛmɛyɔrɔ ye nin ye tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ ye wa a dɔw bɛ na dɛ a dɔw bɛ na ayi hali ni kaburu ma f'e ye e y'a dɔn ko dibi so don hali n'o ma fɔ e ye e y'a dɔn ko koro so don hali ni fɛn ma f'i ye i y'a dɔn ko kaburu ye ɲɛnafin so ye ayi maa ti fara i kan o ayi fosi tɛ yen k'a b'a fɔ nin ye n denkɛ ye min kun jɔn bɛ ni n ka du ye bi a ye n fara a kan ayi den fana tɛ yen ko nin ye an fa ye ani faya tin kama a ye n fara a kan nin ye n ba ye nin ye n muso ye la o tɛ yen dɛ i bɛ taa da de k'i kɔdon sunnatullahi ala khalqi ne wulibali ye dɛ Seydina Ali a balimakɛ dɔ datɔ a fɛ dingɛ kɔnɔna la a y'o de fɔ a ko n balimakɛ dafannahum wa dafannakum wa kazalika nudfan a ko n balimakɛ an filɛ ka fɛn min kɛ nin ye kɛta ye e k'i miiri don dɔ la ne ni e nana jɛ k'u da yan dafannahum an jɛra ka dɔw da ɲɔgɔn fɛ yan wa dafannakum bi anw bɛ k'aw da wa kazalika nudfanu don dɔ la anw yɛrɛ bɛna da yan kaburu bi ten de ka bolo fila kongo ka wuli ka taa k'i to makamatigi b'o de fɔ ko su sɛnsɛnba joli joli don n'olu bɛ ka taa ni su ye kaburu la wa qalbuhu tilqa albayyiti ka sɔrɔ a tigi dusukun o b'a ka soyanfa de fɛ ni n seginna n kan ka mun kɛ affaire jumɛn bɛ n bolo ye nka a bɛ ka taa e di ala ma i ka fɛn bɛɛ banna i ka sira fɛnɛ banna diɲɛlatigɛ la i ditɔ filɛ i ka ala ma a teri y'i ye a balima y'i ye a sinji ye e ye a dɔ den don dɔ fa don nka a bɛ ka t'i da e ditɔ don i ka ala ma mɛ wa qalbuhu tilqa albayyit ka sɔrɔ ale dusukun a kan ka taa min ɲɛnabɔ so a hakili b'o de la e kɔni ta banna pewu e ni nsabatira n kelen kelen bolo e kan ka fɛn wɛrɛ minɛ bilen ka ala bila e man ka jɛ n'o ye o de la n ka walandaw la n bɛ to ka nin kuma in fɔ ka caya kuma min na Aisha ni Muawiya a ye lɛtiri sɛbɛn ka taa di Aisha ta ma ko e ye kira furumuso ye kira ye ladilikan minnu di n bɛ fɛ i ka dɔ di yan nin ladilikan in senfɛ Aisha ta ko cogo di a ko ya Muawiya
سمعت الرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من التمس رضا الله بسخط الناس كفاه له معاناة الناس ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس والسلام. دكرو يفلا عين دتشي معاوية تاما أكون يامي على كيرا داكو مامي مناسون ka ala ka jeta mɔgɔw ka funu kan bɛɛ ka bayila bɛɛ k'i to yen bɛɛ k'i kɛlɛ ka bayila nka ko ala b'i wasa o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan ne ye tiɲɛ ye dɛ n'i ye ala ka jeta ko ala e mago b'a la di ko kira ko bɛɛ ka bayila nka ala b'i wasa olu bɛɛ kan u b'a ye ni minnu ma fa ka ko olu kɔ a bɛ ko olu bɛ malo a bɛ k'u ɲɛna wuli b'an do dɛ n'ala bɛ fɛ min ka se yɔrɔ min kana jɔ o n'o taa yɔrɔ cɛ kana jɔ ye dɛ ne Mamadou Mustafa ye fɛn bɛɛ dara a kan a gɛnna a bugɔra fɛn bɛɛ dara a kan k'a bɔ a fa dugukolo sanfɛ a taara Madina nka ala ko i ma min jɛna n'i ka bɔli ye n'a ye kuranɛ faridanya i kan a bɛ n'i segin nin dugu in kɔnɔna la i wasalen kun kɔrɔtalen mais a labanna di kira min gɛnna ko a labanna cogo di a gɛnna ka bɔ nka a defilela ka don ne wulibali ye dɛ o kɔrɔ a ye sira fɛnɛ sɔrɔ aw bolo sira mana diɲɛ cogo o cogo o bɛ se ka aw accompagner ala ye sira ye fɛn bɛɛ bɛ yan de ngan jama ɲinan de ko an gulona silamɛya accessoire de la nka silamɛya sɛbɛn ɲinangɛra olu kɔ Jabir bin Abdullah a delila ka sogo dɔ kɛ a ye fɛn hakɛ min ye a bɛ se fɛn danbɔɲɔgɔn ma mais ne mago bɛ kelen de la a taara karamɔgɔw ka karamɔgɔ fɛ yen n'o ye Ali ibn Abi Talib ye ko a k'a kɔrɔ fɔ a ye Ali ibn Abi Talib Ali a ko n zokora k'a ye tapi dɔ gulolen don sanfɛ nka maa si tɛ tapi in sanfɛ mɔgɔw gulon bɛ tapi buzan minnu bɛ kɛ tapi la ni o de ye jurujurunin minnu bɛ kɛ tapi ninnu na ko mɔgɔw gulonlen don o la mais maa si tɛ tapi in sanfɛ nin ye sogo in a taa na nin ye kelen de ye Seydina Ali ko n'i m'o dɔn Jabir bin Abdullah ko don dɔ bɛna se mɔgɔ mandenw ma ko silamɛya yɛrɛ kɛnɛ bɛna ye i ti maa si ye k'u bɛna ye silamɛya munumunu de la a kɛrɛfɛla la min b'a ta défendre min ye o b'i ye mais silamɛya sɛbɛn ye min ye k'o b'a sɔrɔ a bɛɛ jiginna ka bɔ o kan wulibali dɔ dɛ a silamɛya sɛbɛn ye mun ye ala kira cira ka na mun kama i ye min fɔ tɛ la a yɛrɛ ye min fɔ a ko innama bu'istu li utammima makarima al akhlaq a ko n'a ma ne Mamadu ci kun dɔn ne cira ka na jogobaw de dafa jogo ladiriya tilennenya jɛnɛya ka dabila namara ka dabila an ka ɲɔgɔn juguya dabila an ka ɲɔgɔn dabali dabila ko ale nana nin de kama an kana ɲɔgɔn dɔn mais bi an ka bi silamɛya o bɔra la wa i bɛ seli e ye jɛnɛya wa dɛ i bɛ seli i bɛ namara kɛ i bɛ seli i bɛ ɲɔgɔn na juguya i bɛ seli i bɛ ɲɔgɔn na hasidiya i bɛ fɛn fɔ a ma i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ fɛn min b'an kan dɔw bɛ yen tan de an b'a ɲini an b'a ɲɔgɔn na dɔn diinɛ mɔgɔ dɔn an b'a malo cogo di dɔw sigilen bɛ k'o dɔrɔn de kɛ an b'a malo di an bɛ se ka lebu bɔ a la di fɛn bɛ yen tuma dɔ la hali n'i y'a k'a yɛrɛ ye ko ale yɛrɛ de don walahi a tɛ jigiya foyi miiri juguman sira kan hali n'i y'a kɛ maa gansan dɔ ye jigiya jugu t'i miiri diɲɛ ko min bɛ se ka diinɛ représenter tuma dɔ la hali n'i ye dekun dɔ ye o la a bɛ dilan di o kan ka kɛ silamɛ ɲuman bɛɛ ka ɲinifɛn ni a ka fɔta ye mais anw b'a ɲini ka lebu de ye ɲɔgɔn na fɛn na fɛn min walahi lebu foyi t'a la o de y'an ka baara ye mais n'u ye kuranɛ lajɛ u tɛ baara kɛ n'a ye kuma min ne nkalon dara an ba Ayisata la k'a ye jɛnɛya kɛ kuranɛ ko de ko muminɛw kun bɛ nin mɛn k'u kun kan ka jigiya ɲuman miiri ni u yɛrɛ kun ye ni u yɛrɛ kun ye ni Ayisa ye tɛ dɛ n'u minuminu ɲɔgɔn ye tɛ dɛ k'a fɔ k'a y'a mɛn ko mumini dɔ ye nin ko in kɛ ko a ye jigiya ɲuman miiri ni a yɛrɛ ye o kɔrɔ ye de ko mumini in bila i place la i yɛrɛ bila ye i yɛrɛ bila ye
mais o ti baara kɛ ni kuranɛ ye n'o tɛ n'i ye baara kɛ ni kuranɛ ye i ti jigiya jugu miiri ni ɲɔgɔn na ye janko mɔgɔ min n'i yɛrɛ jɛn bɛ n'a ye k'a bɛ se ka diinɛ présenter nka nin de b'an fɛ yan bi an bɛ nkalon yɛrɛ da ɲɔgɔn na janko k'a ɲini ka ɲɔgɔn lebu kira ka nin diinɛ a bɛ se ka taa ɲɛfɛ k'an to tan diinɛ in bɛ kɔrɔta k'an to tan anw yɛrɛ de b'a nɔfɛ a bɛ bin di an bɛ dɔ ye tiɲɛ don diinɛ kuma b'a da n'a dɛmɛna yɛrɛ hali n'a ka faamuw tɛ kelen ye diinɛ ka bonya b'a la nka la an si tɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a tigi bi an k'a lebu an k'a malo nin dama de bɛ yen ala ka sababu ɲuman k'an ye nka an ka sabali a ka di kotigi ye cogo min n'o ye ala ye ko kow bɛ kɛ ten de an ka sabali o de la n'i ye ibrahim bin adham a ka nin kumakan mɛn a ko sira ka jan wa sira fana t'ale bolo o de y'a to ale jɛnna diɲɛ kɔ ka diɲɛ to a kɔfɛ mais an b'a walawala ko ka jɛ diɲɛ kɔ o tɛ ka i nɔgɔlen ka i don o don ayi fini faralen ka i kana la o tɛ ban diɲɛ na ye o ye ban yɛrɛla de ye Seydina Ali o y'a ɲininka ko ban diɲɛ na ye mun ye a ko laysa zuhudu an la tamlika shay'an innama zuhudu an la yamlikuka shay'un a ko banjana tɛ kana fɛn mara ye dɛ ayi k'a fɔ ne kana foyi mara n fɔ n dalama ka to ten k'o tɛ banjana ye banjana de ye fɛn kana e mara ye ayi ala kelen ka kɛ i tigi ye k'o kana sɔn fɛn wɛrɛ ka e tigiya kɛ ka bɔ ala ma bilen nka fɛn bɛɛ tigiya kɛ mobili caman san du caman jɔ nka kana sɔn u ka e ɲina ala kɔ kana sɔn u ka e ɲina ala kɔ nin ye ibrahim bin adham a ka kumakan filanan fɔlɔ in ani filanan in musa miiri ko caman ye nin ye diɲɛlatigɛ in musa a bɛ ban an bɛna taa kaburu ninnu kɔnɔna la don dɔ la ali ibn abi talib a taamana ka taa jɔ kaburu don na a n'a ka mɔgɔw don ali a ko kaburu dungew ma a ko n bɛ kisi d'aw ma ya ahlal kubur aw minnu ye kaburu dabaw ye n bɛ kisi di aw ma fa amadur kad sukinat أما الأزواج قد زوجت أما الأموال قد قسمت سيدنا علي يا فوكافو أكو أو منون دافلت دينا كونويا سيدنا علي يانا كما دمنا أكو مين باو كويا ني علي بعدو منا أوفوي الله أكبر مين باو كويا أتارك مين دويا منا لكالي أوي أكرمودين a yɛrɛ sɛngɛ so minnu jɔli la k'a wari ɲini ɲini cogo bɛɛ la mɔgɔ wɛrɛw sigira kɔnɔ o tɛ aw ye bilen sigibaa wɛrɛ yɛrɛw lasaw a muso minnu n'a y'u furu a ko cɛ wɛrɛw y'u ta olu taara ka ban a ye nafolo minnu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan kadu kosimat olu tila-tilala minnu n'a ka kan wa a denw olu wulila fi zumrati yatama yatimɛ denw olu ka groupe cɛla a denw kɛra falatɔw ye min b'aw kɔ yan o ye nin ye tuma min na Seydina Ali y'o lakale a y'i kɔ yɛlɛma k'a ka mɔgɔw lajɛ a ko wallahi ni jɛngɛra law uzna lahum an yatakallamu ni jɛngɛra ninnu ma k'u ka fɛn fɔ wallahi ne Ali kalena o bɛna fɔ ko an ka sira fɛnɛ ɲini an ka sira fɛnɛ ɲini ninnu kumakan tɛna kɛ foyi ye ko fo an k'an jija an ka sira fɛnɛ ɲini wa sira fɛnɛw bɛɛ lajɛlen la sɔn hayira ma k'o ye ala ɲɛsiranɲɛ ye a ko n'i y'u dalabila k'u bɛna nin de lakale o ye minnu dɛsɛra ye se t'u ye bilen koyi
olu tɛ se ka yɛlɛma kɛ bilen koyi hali min ka d'u ye u tɛ se ka segin o ka bilen mais ala ye se di ne ni e ma ala ye fanga di ne ni e ma a hakili dira an ma kodɔn dira an ma fanga dira an ma o kɔrɔ yɛlɛma bɛ anw de bolo ko an ka yɛlɛma an yɛrɛ la se b'an kelen kelen bɛɛ bolo nka caman de bɛ yen kuma bɛ fɔ u tɛ foyi faamu a la ne kuranɛ ka kuma ye dɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ ten mɔgɔ dɔw bɛ ten ko dusukun de b'o la u tɛ foyi faamu tulo b'u la u tɛ mɛnni kɛ ɲɛw b'u la o ɲɛ in tɛ yeli kɛ fiyewu k'olu bɛ komi kɛli bahaim i n'a fɔ bagan gurupu bilalen ɲɔgɔn kan kɛlɛ an'am bala ashad aw bala adal ko walima u fililen don ka tɛmɛ baganw kan u t'a faamu fiyewu ala ko bɛ f'u ye u ka mɔgɔ ti a la fiyewu u dan ye k'a lamɛn wa u taara n'u yɛrɛ ye kuranɛ ko ten k'olu b'i n'a fɔ baganw kuranɛ ko ten de kɛlɛ an'am bal hum adallu ko baganw tɛ ko ale k'o b'i n'a fɔ bagan e k'a faamu de kɔnɔ tɛ k'u ka fili ka bɔ ka tɛmɛ bagan kan sabu hakili tɛ bagan fɛ mais ale ala ye hakili d'u ma hakili min yumayiz bayna al-khabith wa at-tayyib min bi ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na mais ma kulli zalika a tɛ sɔn ka fara o bɛɛ kan a tɛ sɔn Ibrahim bun Adham ni y'a ka kumakan filanan ye ko sira ka jan sira fɛnɛ t'a bolo a y'a jija a ka sira fɛnɛ ɲini ala ko a k'a ɲini ko ala ye siranya don jumɛn tugura o la n'o y'a laban ye a ko fɛn saba min ni o y'a to ale ɲɛsin bɛ ala ma n'ale ye diɲɛ to yen a ko n'i m'o dɔn a ko ra'aytul jabbara qadiyan wa laysa ma'i hujja a ko ɲɛ ala de ye kiiri tigɛla don ɲɛ ala de ye k'a bɛna jɔ ale ɲɛ kɔrɔ nin ye kumaba ye munna ko a ye ala ye ko an bɛna jɔ o de ɲɛ kɔrɔ nka dalilu t'ale bolo ko ale dalilundan ale ɲɛ b'o de la ɔ dalilundan ka t'i jɔ ala ɲɛ kɔrɔ e ma foyi ɲini fo diɲɛ i dalilundan ka t'i jɔ ala ɲɛ kɔrɔ o la k'ale y'i kɔ don diɲɛ ma k'a ta kɛ dalilu ɲinini ye n bɛ se ka jɔ ala ɲɛ kɔrɔ ni dalilu jumɛn ye ni kisi dalilu ye ko min jigi da kisi kan ala ɲɛ kɔrɔ ko ale bɛ se ka t'i jɔ ala la ni o ye cogo di o la k'ale jɛra diɲɛ kɔ ale y'i ta kɛ dalilu min bɛ se ka taa présenter ala ɲɛna sabu a bɛɛ bɛ kɛ ala in de ɲɛna ale de y'a kiiri bɛɛ tigɛ ba ye an ka fanga ninnu tɛ dɛ la ni kiiri taara olu ka bulon na enquêteurs de bɛ wele ko a ye taa jateminɛ a ye taa sɛgɛsɛgɛ nka o tɛ ala ta la dɛ ayi ala yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la ala ye seere jɔn ka baara bɛɛ kan a ma dan o ma a tilala ka seereyabagaw bila an nɔfɛ kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun minnu b'an nɔfɛ jɔn k'an ka ɲuman ni juguman sɛbɛn a si tɛ pan kunna ayi i ye fɛn o fɛn kɛ a ɲɛ b'a la wa bi u labɛnlen don biki b'u bolo i ye min kɛ a nɔ bɛɛ talen don u bolo i ka juguman ni i ka ɲuman jɔn kan ka i miiri o n'a fɔra ninnu b'i nɔfɛ k'i ka nɔ bɛɛ ta nɔ foyi tɛ dogo olu la dɛ jango a bɛ taa jɔ ala min ɲɛ kɔrɔ nka kuranɛ ko ten ko hadamadenw yɛrɛ de ɲinanen don u kɔdonnen don ka bɔ ala ma pewu اقتربت للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ko surunyali kɛra hadamadenw na u ka fɛsɛfɛsɛli la ne ala bɛna t'u ɲininka u ka balo n'u ka saya cɛw ye min kɛ ko o surunyaliw la wahum fi ghaflatin ka sɔrɔ olu bɛ ɲina bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o ɲinanen don ka bɔ o ɲininkali ma mu'ridun o kɔdolen don o ma sɔn fɛn bɛɛ fɔr'o ye o ko an b'an tile kɛ Seydina n ye kumakan in daminɛ n'o ye nka ko o ma joli bɛ yen n'o ko n bɛ diɲɛ ɲini yan'a ka taa ka ɲini fɛn sɔrɔ n'a ye kaburu dingɛ sɔrɔ a sɔrɔla joli yɛrɛ bɛ yen n'olu taara ka bɔ a kɔrɔ o ka ca dɛ miliyardɛriw la kɔni o ma se k'u bali fiyewu ne ni e kan ka hakili o ka miiri jango se tɛ ne ni e min ye n'an ma diɲɛ jabɔ an kan ka lahara jabɔ dɛ n'an ma hɛrɛ sɔrɔ yan an kan ka hɛrɛ ɲini an yɛrɛ ye lahara mɛ caman de bɛ yen u bɛ balo sɛgɛn la ka sa sɛgɛn la ten ka taa don janɛmɛ kɔnɔ
n'o ɲɔgɔnnaw juguyali ni bani y'o ɲɔgɔnnaw la et puis ni ala kotali ni ala kotali ye ne ni aw kan ka miiri an k'an ka tasi ne kira Muhamadu Mustafa ka kumakanw ye bilasirali ne ni e kan ka min to an kɔnɔ o de la a ɲinina ko fɛsɛfɛsɛli do k'a bɛ na n ka ka kɔn ɲɛ hasibu anfusakum qabla an tuhasabu a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ a yɛrɛ kun na a yɛrɛ kun na jɔn i yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ i yɛrɛ lajɛ ka kɔ i fɛsɛfɛsɛ don ɲɛ ka kɔ i sɛgɛsɛgɛ don ɲɛ kɔ i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ya n bɛ cogo di ala ye min ɲini n fɛ ko n ka kɛ ten yala n bɛ ten wa o lajɛ i yɛrɛ laban ka kɔ lahara ta ɲɛ n'o tɛ i bɛna taa ɲininka ye o mɛ i yɛrɛ juge yan fɔlɔ bani i ka sira ɲuman sɔrɔ ka kɔ i juge don ɲɛ ala ɲɛkɔrɔ sabu Ibrahim bun Adham a ko ale jɔrɔn bɛ nin don in de la k'a fɔ ale ka bɔ yan ka t'i jɔ a ka ala la fɛsɛfɛsɛ don na sɛgɛsɛgɛ don na ala ɲɛkɔrɔ ka sɔrɔ dalilu t'ale bolo a bɛ min yira ala la n'o ye kisi dalilu ye nin kan ka y'an bɛɛ bolo dɛ an bɛ taa min présenter Alahu Taala la ka sɔrɔ an siran tɛ an kamana gannen tɛ o kan ka y'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo anw ka laseli sira kan ni an m'o dogo n'o yera mɔgɔ min bolo ka kɛ ka hujja ye o hujja dafara i bolo a dafara i bolo dɛ o ye jumɛn ye al-bay'atu ala al-islam silamɛya bay'a ni o de ɲinina alakira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ɲinina ale de bolo an bɛ kira lamɛn Muhamadu e kun mago bɛ silamɛya in na cogo di a ko n mago kun b'a la jogo sira kan jogo nali la Muhamadu i ye mun d'a ma min b'an sabati a kan Muhamadu ko ala ye layidu 6 d'a ma ka na ne ni aw ma layidu 6 ala de ko ten dɔ b'a fɔ ala ko ten min kuranɛ ko ten wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko kira ti kuma te a t'a yɛrɛ sago fɔ la in huwa a ka fɔta wahayun ko o ye wahayu de ye min bɛ jigin a kan ka bɔ ne ala yɔrɔ ne ye min d'a ma k'a b'o de fɔ ni kira ko a ye nin kɛ o kɔrɔ ala y'a bila ka min minɛ aw bolo o de don o dama tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ a ɲinina de Muhamadu a di dɔw ma musow natɔ a ta cɛw tilalen kɔ a la bayi a layidu 6 an sera yɔrɔ o yɔrɔ an ma foyi ɲini mɔgɔw fɛ nin kɔ an ka diinɛ lase in na an ma muga ɲini fɛ an ma tama ɲini fɛ an m'a fɔ na tugu n kɔ yɛrɛ na fara n kan la nka tugu i ka kira kɔ i ka tugu i ka ala kɔ a banna pewu n'i ye baya kɛ i ni anw ye ɲɔgɔn ye o an ma ɲɔgɔn ye o o bɛ bɛn i yɛrɛ ma cogo min i b'a kɛ ten nka anw ma foyi ɲini fɛ o dama minɛli kɔ wa k'a yir'i la ko diyagoya don silamɛ kelen kelen bɛɛ kan ni kira ka ɲinini ye ni kira ka ɲinini ye kira de ko bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'a ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فلكم الجنة أين بياك يا محمد أين صحابة ولدي نكركو أين كمومي جاكو يددو سوسولتالاو o kana o de la an b'a fɔ n k'anw b'an ka kumakan garanti o ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ye an y'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ an b'a garanti ye sɔsɔba tɛ sɔrɔ a la fiyewu dugukolo bɛɛ kelen kɔ ɲɔgɔn kan a tɛ sɔrɔ a wulibali don dɛ an labɛnlen don waati bɛɛ kuma jumɛn sanga a bɛɛ an labɛnnen don dɔ kana dɔrɔn ko i ye min fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye n'o sabatira ka jɔ anw na ala ta fɔli bilahi an b'a jɔ an t'a fɔ bilen an t'a fɔ o de la sɔsɔli t'a la mɛ ninw yɛrɛ sɔnna o cɛ caman muso caman minnu jɛna n'a ye an ye sudurubaya de kɛ mɛ maa 2000 ni kɔ minnu nana nin layidu in di k'u yɛrɛ feere ala ma maa 2000 ni kɔ suduru wajuli ne fɛ dɛ
o de la minnu bɛ ka kuma a y'a to ka kuma u bɛ min ye n'u ma fɛn fɔ a b'u ni tigɛ a y'a to ka kuma mais an bɛ min fɔ ni min filɛ nin ye nin ye wulibali ye dɛ sɔsɔli t'a la o de la i ta fɔ an min sɔsɔ i t'a la nka anw da an bɛ min kan nin ye ala ta ye nin ye ala kira ta ye nin ne ɲinina an ka seku kota k'ala seku t'a la bali k'ala Allahu k'ala rasul a banna pewu pewu wulibali do dɛ wa nin ba ye ayi ala y'a ɲini a ka kɛ Muhamadu Mustafa y'a ɲini ko ala ye n bila k'a fɔ aw ye a k'a kɛ wa dɔnnibaa sɛbɛ sɛbɛ lakika caman minnu nana sabati ko nin ni kɛ de ka kan cɛw y'a kɛ musow y'a kɛ o de la Mujahid a nana n'a balimakɛ Muhamadu Mustafa yɔrɔ sabu dɔw bɛ nin fɔ nin sabatilen don tiɲɛ don ko dalilu yɛrɛ b'a la Bayatul Islami bɛ yen nka a kɛra kira tile de la baya tun bɛ yen kira tile kira kɔfɛ mun dabila la diinɛ ko la foyi tɛ yen kira nana de kana ci se anw ma nka ci in bɛ to senna fo ka taa se lahara jɔ don ma karima fa Mujahid a nana n'a balimakɛ a ko Muhamadu n bɛ fɛ i ka n balimakɛ ba ye a ɲɔgɔnya hijira kan kira ko cogo di maddatu hijra li ahliha ko hijira tɛmɛna ka ban fatu Maka kɔfɛ hijira ba ye a tɛ kɛ bilen a ko ba ye jumɛn bɛ yen ni o bɛ to senna n'o de bɛ di n balimakɛ ma a ko ubayi'uhu ala al-islami wa ala jihad a ko n b'i balimakɛ n b'a ba ye a ɲɔgɔnya silamɛya ta n'a mago jɔr'o la a kana depuis karamɔgɔ aw kun ka kan ka jɔ ka silamɛya baya ɲini ko mun don sabu kira ye mɔgɔw bayi a kan kitabu falen don o la n'o ye al-bay'atu ala al-islami kitabu caman wa tuma min na n'a ko hijira bayi a jɔra a ko silamɛya bayi a de bɛ yen n bɛ se ka bayi a d'a ma o kan walima jihadi bayi a o bɛ se ka di a ma ni o waati sera mais jihadi bayi a nin dɔnna an fɛ dɛ jihadi bayi a ye mun ye ni kafiru ni silamɛw bɛna kari ɲɔgɔn na binkɛtɔ silamɛw kan silamɛw bɛna bayi a min kɛ k'a fɔ an ti boli o bayi a de ye silamɛ jihadi bayi a ye mais an ko ka ɲɛɲinili fɛnɛ kɛ ko silamɛya bayi a ye mun ye e min y'a ɲɛɲini n'a fɔ an ye o ma ɲɛɲini o nka u y'an sɔsɔ ten nka u k'a dɔn ko anw y'a ɲɛɲini f'a dan wulibali don dɛ silamɛya bayi a tigi kelen k'a fɔ n'o ye Muhamadu Mustafa ye o y'a ɲininka tuma min na muso nana n'o ye a tɔgɔ ye di Umayma bintu Ruqayqa a nana k'a bɛ don nin silamɛya in na o b'a ye ko ale nana ataytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ubayi'uhu ala al-islami ne nana n bɛ fɛ ka silamɛya bayi a kɛ ala kira bolo silamɛya bayi a ala kira bolo kira ko ubayi'uki ala an la tushriki billahi shay'a wala tasriki wala tazni wala taqtuli awladaki ila akhir kira y'a cité cita ye a fɔ n tɛ fila fara ala kan a fɔ n tɛ sonyali kɛ a fɔ n tɛ jɛnɛya kɛ fo ka taa bila a laban na ko kira ye silamɛya bayi a dalen ma ni nin wɔɔrɔ ye dɔ bɛ se k'a fɔ nin ye musow de ye hali aya yɛrɛ a nana musow de la nka aya nana sɔrɔ cɛw caman y'a kɛ Ubayda bun Samit ko kuntu fi man hadara bay'ata akbatul ula kunna 12 rajulan fabay'ana ar-rasul misla ma bay'a alayhi an-nisa a ko cɛ tan fila min ye Madina kaw ni olu nana ka bay'a kɛ kira bolo bay'atu akbatul ula la a n'o bɛ yen hali sini a ma tunu Makka hali bi bay'a kɛra o yɔrɔ min n'o ye leyidu 6 ye ni kira y'a di o yɔrɔ Abasiyunaw ka masakɛ dɔ bɛ yen ne o ye a tɔgɔ ye di Ibn Mansur ale kɛn bɛ ka jɔli kɛ a yɔrɔ in na a ye misiri dɔ jɔ ko bay'atu akbatul ula kɛra yan ɲina man ka kɛ nin yɔrɔ in kɔ n'o ye silamɛya bayi n b'a fɔ a bɛ se ka kan nɔfɛ n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'a dafali nɔgɔya ala k'an n'aw laban kan ala k'an ka jurumu yafa mais ala kira hɔrɔma ye sɔla Muhamadu wa alihi wala aw ka taa musow ka gɛrɛ n tɛ fila fara ala kan n tɛ
se fila fara ala kan n ti suyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala ka dafaliw nɔgɔya ala ka n'aw laban kan k'an ka jurumiw yafa ni ala kira hɔrɔma ye sɔla muhamadu ali alhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirfila la jabaw korofo damina anya faw ye chugomi antume Côte d'Ivoire jamana kan dugula min na bi wele ko bungwanu an karamogo ananga shirfike Sayyid Sharif Ahmad Tijani Haidara ale min willa ni dina darapoi samba flantan kononto février kalo la ki nyeshin Côte d'Ivoire jamana ma o laseli hukumu kono nin tunye bungwanu kautai a baara in kuncɛra ni maa caman ka bayatu alal islami layidu wɔɔrɔ tali o min n'a taara k'a dafa an diɲɛ bi ɲɛ fɔɔ ka taa se an lahara ma ni ka taa o kuncɛ arijinɛ kɔnɔ cɛlakaw ye layidu in ta an balakaw fɛnɛ ye a ta foli ni waliɲuman dɔn an b'o lase Côte d'Ivoire sigibaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bongwanu a bɛ n kɔrɔ foli ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye an b'a deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ sigida caman ala k'o yira an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ne gramogo je mina kuma wili balila be manga